Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله طاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبا أم أوفوك ولي ماندو كادل على فعلك هنا ناكا كشناك بركة لكو جيدين نوكلين لنا بلا جلنكا سنغلو كالوت لمغان ولون فلاشو نيغا بيسان بافلانتان شيكي جوين كالوت لتاما wajulu kene belebele sigiran karamogo fe Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ipodrom balonchi kene baka wala sa ka Laylatul Qadr shu nyina maya latiga shu kene kan karamogo denga Ahmad Tijani Haidara le nyebla ke ka wajulu cha monke anga jamana ma bacha may nyon soro kene kono manamina karamogo ay kene soro ay dakuriyan flami lase al-islamiyya dina kunka anga je ko bara sharia. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أسلموا أنسي أهلا على كامل أهلا على كامل سوابهما سينا أسلموا يقولا أمي شبالا سينا نغنى لله على كامل يومنا mɔgɔ min bɛ kɛ min ye san in na o bɛɛ bɛ latigɛ ala fɛ su in na de mana an b'a ɲini ala fɛ latigɛ minnu bɛna an tɔgɔ la bi yarabi ala k'o kɛ hɛrɛ ye ni tɔɔrɔ min b'a la ala k'a kɛ kira bonya kama ala k'o ɲɔni ka bɔ a la an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a kisi ala k'a kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. An bɛ dugawu caman kɛ su in na a ka dugawu caman kɛ an ka jamana in ye dugawu in ye mun ye ala bɛ se ka dusukun bɛn cogo min na ala bɛ se ka jamana in yɛrɛ sabati cogo min na hɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na waati dɔ surunyana jamana in ye n'a bɛ fɔ a ma ko élection ni an ko voter vote dina surunya a sera ka ban ni ala sɔnna vote dina kɛ ka ɲɛma ɲini jamana na o baaraw bɛ sen na o tuma na mun bɛ ɲini silamɛ bɛɛ fɛ mun bɛ ɲini maliyɛn ɲuman bɛɛ fɛ mun bɛ ɲini faso kamina bɛɛ fɛ o de ye k'a ɲini ala fɛ seli ala min bɛɛ labɛnnen don ni e ka kan ka vote min ye e b'o labɛn na kaban ne yɛrɛ ka kan ka vote min ye en tant que citoyen ne yɛrɛ b'o labɛn na o tuma na e b'i ta la ne bɛ n ta la e bɛ min ɲini
e de ka se ne yɛrɛ bɛ min ye ne de ka se nka an bɛ waati min na an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don ne bɛ fɛ ka se e bɛ fɛ ka se nka an ka dugawu jumɛn fara ala jamana in i bɛna kalifa mɔgɔ min ma ni jamanadenw ka hɛrɛ bɛ o de la hali n'o tɛ ne ta ye ala o de ka ye dugawu ye nin de ye e ta ko tɛ ne ta ko tɛ an bɛɛ b'an ta fɛ mɛ an ka dugawu kan ka kɛ min ye min hɛrɛ bɛ jamana in kan hali ni o tɛ e ta ye o tɛ ne ta ye ala k'o de sigi ne bɛ ala wele min na nin don wa ne bɛ fɛ fana maa o maa bɛ jamana in fɛ bɛɛ ka ala deli nin de la i ka kandidat b'i bolo ne yɛrɛ ta bɛ bolo mɛ o tɛ dɛ hɛrɛ bɛ min bolo ala k'o de sigi n'o kɛra an bɛ lafiya ala k'o kɛ o la yan'an ka tɛmɛ ni walanda ye an ka ɲɛmɔgɔw y'a bonya ka na nin kɛnɛ in ka su in na an b'a dɔn baara ka kɛ u bolo mɛ silamɛw don silamɛdenw don silamɛw don silamɛdenw don ni olu nana kalanyɔrɔ la u nana u ka so an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn n'o ye an ka politiki mɔgɔw ye Cɛbilen Darame a n'a ka mɔgɔw u nana ka n'u sen jɔ an ka kalanyɔrɔ la ka an bonya n'o ye an bɛ dugawu k'u ye ala k'u sara hɛrɛ la an b'a ɲini u ka mikoro d'u ma dakurunya fila b'u bolo parce que u taa yɔrɔ ka ca u tɛna kalanyɔrɔ kelen na alors n'u y'u ka foli kɛ an bɛ sira d'u ma u taa yɔrɔ ka ca an b'a f'u ye ko nin y'an bɔ ala k'u sara o kumana a ye mikoro labɛn ka d'u ma u k'u ka foli kɛ ala sago sɔrɔ. An ka cɛbo tɔgɔ la n'o ye Sumayila Sise an bɛ Sherif Madani Hayidara a n'a ka denbaya a n'a jɛɲanw a n'a nɔfɛmɔgɔw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn bi dɔnba in na bi suba in na an bɛ jɛ Sherif i bɛ jɛ ka duwawu min ta jamana in ye su in na ala ka duwawu bɛɛ minɛ ala ka jamana ala ka sabati ala ka jamana ye ala ka sinsin ala ka lakana ala ka basigi ala k'an ka denbayaw sabati Sherif ye jamana in tulomaba de ye a ka kumakan barika b'a la a ka duwawu barika b'a la a jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la ni a yera kɛnɛ o kɛnɛ kan a ka kan anw ka y'o kɛnɛ kan ka d'a kan an b'a dɔn faso kanu min b'a la jamana in fantan in tin min b'a la a dogolen tɛ maa si la a dɔnnen bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa jamana kɔfɛ ka s'a ma bi a n'a ka jama a n'a ka kalandenw n'a nɔfɛmaw ka n'an yɛrɛ kalifaw ma ka Sumayila Sise kalifaw ma ka duwawu ɲini u bolo u k'an dɛmɛ ni duwawu ye u k'an dɛmɛ ni hakili ɲuman ye a ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan ni jamana in hɛrɛ bɛ min bolo ya Rabbi ala k'a d'o ma ni jamana in hɛrɛ bɛ min bolo ya Rabbi ala k'a d'o ma sabu jamana in sɛgɛnna jamana in tɔɔrɔla jamanadenw tɔɔrɔla an bɛ min ɲini bi o ye basigi ani lakana ye ani fantanw ka hɛrɛ o bɛ se ka nimakili cogo min na dɔɔni ni jamana hɛrɛ bɛ min bolo ala k'a d'aw ma kuma caman wɛrɛ t'an bolo hali bi Sherif ka duwawu ta ye ala k'a ɲɛ mɛn i la ala k'i kɛnɛ to an kɔrɔ ya Rabbi ala k'i kɛnɛ to Mali kɔrɔ ya Rabbi ani malidenw kɔrɔ i jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ a ka bon hali bi an jigi b'i kan an kalifalen b'i ma jamanaden yɛrɛ bɛɛ kalifalen b'i ma hakɛto b'a la salala Mahamadu Haruna Sanare ale fana nana kɛnɛ in kan ayiwa ni ala sɔnna an bɛna dakuruɲɛ fila d'a fana ma a ka foli kɛ ala sago sɔrɔ.
an karamɔgɔ Asel Sherif Usman Madani Haidara ini ka denbaya k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn karamɔgɔkɛ k'a f'i ɲɛna Ala k'i mɛn an kɔrɔ karamɔgɔkɛ Ala ko alakira ma ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin nga i fɛnɛ Ala y'i ci silamɛw ma Ala y'i ci maliyaw ma ka kɛ maliyaw ni silamɛw ma hɛrɛ ye karamɔgɔkɛ Ala k'i mɛn an kɔrɔ karamɔgɔkɛ gɛlɛya caman bi ni jamana in kɔnɔ ni kun tɛ yen i b'a sɔrɔ bi Mali tɛ yen anw b'a kalama Haidara ni tɛ yen bi Mali tɛ yen i bɛ ka baara kɛ maa minnu ye i bɛ ka baara kɛ jamana ye nka jamana in ma nɔgɔ dɛ i bɛ ka maa minnu dɛmɛ i bɛ ka jamanadenw dɛmɛ nka jamanadenw bɛ k'i janfa jamanadenw bɛɛ tɛ dɛ i bɛ ka maa minnu dɛmɛ olu yɛrɛ de y'i juguw ye karamɔgɔkɛ Ala k'i kisi u tɔɔrɔ ma anw b'a dɔn i bɛ tiɲɛ de kan kumakan kelen de b'i da i ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ don o don wa Ala bɛ ka juguw halaki don o don an b'a dɔn jamana in kɔnɔ bi kɛlɛ o kɛlɛ min bɛ diinɛ in contre la maa wɛrɛ kɛlɛ tɛ Haidara kɛlɛ de don karamɔgɔkɛ u tɛ se kɔrɔ ji ani lahara ni Ala sɔnna o hukumu kɔnɔna na karamɔgɔkɛ n bɛ segin n ka kumakan na anw ye baya de ta i bolo n y'a f'i ye depuis Aruna ye baya ta i bolo don o don Aruna bi sanfɛ de ni Ala sɔnna Aruna bɛ taa Kuruba fana ka taa sigi Mali sanfɛ karamɔgɔ Ala kama i ka dugawu kɛ i ka kalanden mɔgɔw bi ka dugawu kɛ don o don ko Ala ka maa di maa ma maa min bɛ se ka hinɛ jamana in na n b'a dɔn ne de bɛ se ka hinɛ jamana in na Ala k'a nɔgɔya Aruna Sangare ye ni Ala sɔnna ni Aruna kɛra o tuma na président ye ali ministre bi baya de ta ka sɔrɔ ka nomi salamu aleykum warahmatullahi ɲuman dɔn k'an ka foli ɲɛsin aw mɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma sɔrɔ dɔrɔra kama an ka foli bɛ a bɛɛ ye an y'a fɔ a ye su in na Lailatul Qadri don latigɛw de bɛ kɛ su in na Ala ka ɲuman se b'an ye Ala ka ɲuman se b'an ye nin kɛnɛ in dugawu kɛ kɛnɛ don Ala wele kɛnɛ don n dalen b'a la Ala ka layidu kama dugawu jaabi kɛnɛ don politiki mɔgɔ minnu kumana ani minnu ma kuma an ka foli bɛ a bɛɛ ye an b'u fo mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ farafinya yɛrɛ nakasili k'an to kɔfɛ k'an nakasi maa ka ɲuman ti fɔ juguman de bɛ ɲini k'a fɔ nkalon de bɛ tigɛ k'a fɔ n'o kɛra yɔrɔ min na Ala tɛ sɔn ka taa ɲɛ mais ni bana dɔnna a kan ka furakɛ dekun min b'an ka jamanaw kɔnɔ hasidiya de don ni hasidiya ye yɔrɔ labɔ dɔrɔn a bɛ nagasi de fɔ ka taa ta tiɲɛ ɲɛtaga tɛ yen Ala ye an dɛmɛ Haidara ma se min na o de ye ɲumandogo ye ne ti maa ka ɲumandogo politiki mɔgɔ minnu bɔra yan sisan ne ye cɛbilen n'an ka mɔgɔw ye n'u k'u ka ɲɛmɔgɔ ye Sumɛlɛ Sise nin kɛnɛba in kan nin zuba in na an b'u fo ka Sumɛlɛ Sise fo Sumɛlɛ Sise
mali politique ɲɛmɔgɔ dɔ don tiɲɛ n'a kɛra président ye o ye ala ka dakan de n'a ma k'a ye fana o ye ala ka dakan de mais n'a ye ɲuman k'i ye a fɔ a ni ce siga t'o la crise min tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan ala ye mali dɛmɛ n'o tɛ ɲansɔrɔ an t'a fɔ tan siga t'o la ɲansɔrɔ su ka ca bi mais ala barika la anw de wulila k'an jɔ an faso ye an tɛ kɛ président ye an tɛ kɛ ministre ye an mako t'a la an tɛ s'a ma anw bɛ chaise min kan n b'a fɔ n bɛ segin a kan anw bɛ chaise min kan président de la république a t'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ vote m'an sigi yan ayi o ma kɛ vote m'an sigi yan dɛ o ma kɛ fiyewu ala de y'an sigi yan e tɛ se k'an bɔ yan maa min t'i ye o tɛ se ala min y'an bila yan an b'o de ka hukumu manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah amin Sumaila crise waati n'a fɔra mali bi ci bi mali bi ci sini anw wulila k'an jɔ ko an b'an ka faso kisi cogo ɲini an b'an ka faso bɔ bolo la joli kana bɔn niw kana sa fu faso mɔgɔ ka 1 franc t'a la a bɛɛ bɔra Haidara ka poche in de kɔnɔ siga t'a la lahara an bɛ segin a kan ala ɲɛna anw wulila ka jɔ n'an halala wari de n'i ye mɔgɔ tanu ko faamaw ye wari d'a ma anw bɛ wari di faamaw de ma siga t'a la abani c'est-à-dire mɔgɔ minnu ka diɲɛlatigɛ bɛn bɛ faamaw ka du duuru minɛni ma n'olu ye maa o maa ye cɛsiri la faso ye olu ti dɔwɛrɛ dɔn faamaw ka wari kɔ anw b'a di faamaw de ma kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ a ye mali fanga ɲininka dekun jumɛn nana mali la yan ni maa ka dita cayara ansaru ta ye u k'a fɔ u k'a fɔ tɔɔrɔ jumɛn nana nin jamana in kɔnɔ ko maa ka bɔta cayara ansaru ta ye u k'a fɔ alors karamɔgɔ minnu bɛ yaala saraka minɛ na faamaw bolo o tɛ anw ye anw bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana in ye an ka poche don an bɛ waso n'o de an bɛ ka Sumayila tanu a y'a ɲininka kɛ n'a b'a Haidara ka ji min cogo dɔn mais a ye min kɛ o ka kan ka fɔ ni hasidiya ma mɔgɔ min ta tiɲɛ ni maa ye ɲuman kɛ a fɔ Sumayila Sise i b'a fɛ i t'a fɛ ala ye bonya dɔ d'a ma ala ye bonya dɔ d'a ma dɛ nin jamana in kɔnɔ yan ala y'a bonya i b'a fɛ i t'a fɛ bonya bɛɛ n'i ka bonya cogo don ala y'a bonya a n'a ka bonya an m'a wele doji k'a fɔ Sumayila Sise crise kɔnɔ Haidara mago b'i la n'a m'a ka baara bila ka na Haidara ka so a ma deli ka kɛ donna su 2 heures su 3 heures o de la k'a sɔrɔ ne fɛ yen su 3 heures Sumayila Sise mais a ɲagamina ka se yɔrɔ dɔ la politiki ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen u banna ka na mais Sumayila ma ban Sumayila Sise ma ban an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn bolo doji n'a fɔra Haidara b'i wele a m'a fɔ n ma fiyewu a ye sɔrɔ n ka biro la a m'a fɔ a ye sɔrɔ n ka so a bɛ na de fɔ bangɔni na mais o tigi k'an ka fɔ o tigi k'an ka fɔ
n y'a fɔ ye a kana tɔɔrɔ ni ko ninnu ye mɔgɔw sɛgɛnnen de don mɔgɔw sɛgɛnnen don n'a sɔrɔla an bɛ gouvernement baara la bi ɲanzɔrɔw taara tiɲɛ n'a sɔrɔla an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi ɲanzɔrɔw y'a tiɲɛ mais o y'a sɔrɔ an bɛ ala tɛgɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ maa tɛ se ka se yen o tuma na o bɛ se kuma min na a y'a to mɔgɔw ka kuma mɔgɔw bɛ na sa de dɔ bɛ ka k'i kale k'a bolo da kuranɛ kan k'i kale ko ne ni Sumɛlɛ Sise ye dumuni kɛ Sumɛlɛ fɛ yen ko ne y'a fɔ a ye ko n bɛ voter a ye a bɛ ka k'i kale kuranɛ na tan Ala ni Sumɛlɛ ka sigi ka dumuni kɛ fo ka taa se ko n bɛ voter a ye c'est-à-dire n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn manamanakan ninnu kana tɔɔrɔ mais a tigiw Ala ka si di Ala ka n'u faga dɛ Ala ka si d'a bɛɛ ma nka a y'a sigi k'a bɛɛ lajɛ wallahi u ti sa fiyewu f'u k'a ɲini Ala yɛrɛ fɛ n faga Ala ti sɔn fo n'a sɔrɔla Ala yɛrɛ ye layidu min ta jɔnw ye n'o tɛ nin ye nkalon da ye u mago bɛ min na u bi sa u t'a mɛn Hayidara da fiyewu ko n bɛ karisa fɛ politiki mɔgɔ la a ti kɛ o nin de y'u sɛgɛn nin de y'u degun bon u ka patron bi ji jukɔrɔ patron yɛrɛ ti kuma u bi wari di ninnu ma dɔrɔn k'u bila manamanakan fɔ la mais u k'u yɛrɛ lafiya anw t'a fɔ an b'a dɔn en tant que citoyen anw bi voter maa min ye an b'a tigi dɔn mais an tɛ t'o fɔ micro la an tɛn'o fɔ radio yɛrɛ la a tɛn'o mɛn télé la parce que anw ye min faamu Ala y'anw bila yɔrɔ min na n'i bɔra yen dɔrɔn Ala b'i halaki o ye yɔrɔ jumɛn ye ko e nana mɔgɔw kama to mɔgɔw ka mɔgɔya la kana parti ta ka parti to e mago b'a bɛɛ la a bɛɛ mago b'e la o la anw ti suwa kɛ k'i b'o mɛn a kana aw yɛrɛ sɛgɛn mais a ka droit don n'i bɛ politiki mɔgɔ min fɛ i ka campagne k'a ye i ka tugu a kɔ o ye maliyɛn bɛɛ ka droit de mais maliyɛn dɔw de bɛ yen Ala y'olu bila yɔrɔ min na olu ka kan k'u ka choix kɛ u dusukun na k'u ka vote kɛ u ka gundo la mais olu man kan fiyewu parti dɔ k'a dɔn i t'ale fɛ i b'ale fɛ a ye u to yen u ka nkalon d'an na mais Ala t'i sɔn fiyewu dafɛn dɔ k'a mɛn ko Hayidara ko a ye taa karisa nɔfɛ a ye karisa to yen u kan'u yɛrɛ sɛgɛn o ti mɛn o de la ni Ismaël ko a voyagera a ka mɔgɔw nana normalement kan k'a ka bonya lase a y'an bonya a ye garibuw bonya ni sɛbɛn dɔw ye Ala tɔgɔ bɛ maa o maa na i bɛ bɔ Mali kɔnɔ o politiki mɔgɔ de ka ca bi ko Ala ko de y'an bila retard la ko fo ka nin silamɛya ko in de ban yan a ma se fɔlɔ a ma se o la ni Ismaël y'an bonya an b'a ka bonya segin a ma Sangare n den don n ka kalanden don a ye baya kɛ ne bolo n ka danaya b'a kan n ka danaya min b'a kan lajɛli kɛ danaya tɛ dɛ an ka hasidiya dabila a ye min kɛ ni bɛɛ y'a ye anw b'a tanu n'o de ye Haruna bɔra yan ka taa kɔrɔn fɛ ka taa filaw nɔfɛ ale yɛrɛ ye fila ye ka taa kaadɔw nɔfɛ ka taa bozow nɔfɛ k'u ka mugu bila u ka sigi ka kuma a dɔw dugutaa dɔ kun b'a la Ala de y'u bɔ mais Haruna y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa kɔrɔn fɛ i bɛ taa ni fila ye n'i sara ye i yɛrɛ y'a dɔn i taara i sa yɔrɔ la
n'i sekira ala de y'i seki Haruna taara o kunama in kɔnɔ mais n'a taa kun tɛ ala ko ye mais a taa kun ye k'a bɛ fanga ɲini ni fanga ɲinina bɛɛ kun y'o kɛ kɔrɔn kɛlɛ kun bɛ ban a ma dogo maa na tele y'a bɔ diɲɛ bɛɛ y'a ye ka taa kuma dama tɛ dɛ ala ye nafolonin min nɔgɔya ye ka taa di k'a bɔ k'a di bɛɛ y'a ye Haruna y'o kɛ o kɔfɛ ji bondo n'a ko château d'eau a y'o dama min jɔ ka di fandanw ma ka ji di fandanw ma fi sabilillah ni fanga ɲinina bɛɛ kun y'o kɛ jamana in kun bɛ lafiya o la an ti mɔgɔ mankutu k'a fa ye waliju ye walima alakira den don an bɛ mɔgɔ mankutu n'i ka baara de sɔɔri n'an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn o kɔfɛ ala y'an kalifa président min ma bi Ibrahim Boubacar Keita an b'a fo fitiri wale kafiri don danfɛn si tɛ se maa ka ɲuman kɛ anw ye ko maa bi don an n'o fɔli cɛ fɔ kaburu kɔnɔ danfɛn tɛ se IBK Zamzam ye b'i fo Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la a bɛɛ tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la mun na kunun tɛmɛna koyi san dɔ la yan o y'a sɔrɔ IBK ma kɛ président ye denmusonin ko ka bolokoli wulila a fɔra député bulon la ko denmusonin bolokoli k'o bɛna interdit député a fɔra télémali la INAFEM musow ka tɔn min bi yan au conseil islamique anw de farala ɲɔgɔn kan ne déléguera au conseil tɔgɔ la INAFEM musow bɔra au conseil maa caman bɔra silamɛ tɔn caman mɔgɔw bɔra an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u y'an ci IBK de ma o y'a sɔrɔ députéw ka ɲɛmɔgɔ don assemblée la an taara IBK y'an reçoit Lazara fɛ an ko a ma an nana an y'a mɛn télé la ko députéw ko k'u bɛna denmusoninw ka bolokoli voter ko ka denmuso bolokoli interdit Mali la an nan'i lajɛ n'i bɛ se k'an dɛmɛ tari o sariya in a kana se ka wuli n'a ka di min ye o k'a ka denmuso boloko ni min yɛrɛ k'a ta ta boloko o k'a to yen mais sariya kana ta k'a interdit la an taara nin de fɔ IBK ye o y'a sɔrɔ députéw ka ɲɛmɔgɔ don Mali président tɛ a ko di a fɔra minnu ɲɛna a caman balolen don u bɛɛ ma sa fɔlɔ a ko an ka hakili sigi a ko a filɛ chaise min kan a y'i bolo sin a kɔfɛ a ko n filɛ chaise min kan ala de ye IBK sigi yan a ko ka n to nin kan denmusow ka bolokoli tɛ interdit ka IBK to chaise kan ko a ti kɛ a don a ye nisɔndiya modèle dɔ d'an kan a bonyana dɛ se si t'an ye mais a don IBK de jɔra silamɛw kɔkɔrɔ assemblée la ko denmuso boloko tɛ interdit silamɛw a kana ɲinɛ a ye sabali a kana ɲinɛ maa o maa tɛ ɲuman dɔn i tɛ silamɛ ye maa min tɛ ɲuman dɔn i tɛ silamɛ ye dɛ a b'a fɔ IBK ye ko a ni ce ko nin ti bɔ Mali silamɛw kɔnɔ alors min ye min kɛ a y'o fɔ Nabilayi Isa n y'a f'u ye a n'a ka jama bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ u sera wulu tolilen ma ɲama kan wulu tolilen tumu b'a la a kasa wulilen don
u y'u nu minɛ dɔ ko ala bondi ko nin fɛn in cɛ ka jugu sa Isa y'i yɛlɛmɛ k'a tigi filɛ a ko n'i ye fɛn jugu fɔ fɛn na ni ɲuman b'a la n'i m'o fɔ lahara i n'a bɛ kiti n'i ko fɛn min ma ko a man ɲi ko nin b'a la ko mɛ n'i ye ɲuman dɔn a na n'i y'o dogo ala ka danga b'i kan i n'a bɛ kiti la o ko Isa ma ko wulu tolilen ko ɲuman jumɛn b'o la a ko n'i ko a tolilen don ko a kasa bɛ bɔ i ye tiɲɛ fɔ nka a ɲi jɛlen don i kan k'o fara a kan n'i ye kalan de ye o wulu tolilen k'u ko wulu tolilen don Isa ko ɲuman min b'a la ko a fara a kan a tolilen don mɛ a ɲi jɛlen don tuma na n'i ye mɔgɔ ka juguman fɔ n'i b'i ɲuman dɔn a na n'i y'o dogo yɔrɔ min na ala ka danga bɛ jigin i kan parce que e tɛ laadiri i bɛ ka nin ce a jɔra silamɛw jigi kɔrɔ o don k'a fara a kan min donna ne da k'a fɔ tamani ni y'o foli k'a ye ko a ye Mali alimamiw kun t'a dɔn ko médaille bi di alimami ma médaille kɔni bi di u faama dama ma ani dɔnkilidala wanew ani balontanna wanew an y'a ye médaille bi di olu de ma mais alimami garibu jalani a ka misiri kɔnɔ k'o wele ka n'o jɔ ka faso médaille ta k'a da disi la ko ni IBK tɛ u ma faama ye Mali kɔnɔ min ye silamɛw jɔ arana alimamiw ka médaille d'u ma o kɛra alors mais silamɛw a ye sabali ni min ye min kɛ an b'o fɔ ne ye Sumɛlɛ tanu a y'a ɲininka n'a bɛ n ka surafana dun cogo dɔn IBK ye ni ɲuman in min kɛ n y'a ka ɲuman de se k'a ye a y'a ɲininka n'a bɛ Hayidara si cogo dɔn alors anw ka taabolo ye min ye ala ni kira ko ni maa ye ɲuman kɛ a y'a fɔ mana nin politiki mɔgɔw u ye nin ɲuman min kɛ u y'a kɛ Mali de ye Sumɛlɛ k'a ka baara bila ka taa anw ka wele lajɛ ko a ye sabali a y'a lajɛ faso ka lafiya joli kana bɔn jamana in kɔnɔ a man ɲi fitinɛ mɔgɔ b'a wuli cogo de don nka ni fitinɛ wulila a bɛ laban cogo di i kɔlɔsi dɛ mɔgɔ caman bɛ fitinɛ fɔ o tɛ fitinɛ dɔn ala k'an kisi a ma fitinɛ man ɲi dɛ n'i ye fitinɛ wuli i labɛn dɛ a bɛ laban cogo min na a kɔnɔ sa n'ala ma fara i kan ye ka diɲɛ bi tiɲɛ maa wɛrɛ ka diɲɛ bi tiɲɛ ka fara i kan a bɛ laban cogo min na a man ɲi a kana sɔn fitinɛ ka kɛ fitinɛ man ɲi anw ye faama ninnu wele ka opposition wele ka kuma fɛ ka boli ka taa majorité yɔrɔ la ka kuma fɛ fo ala y'an dɛmɛ u bɛɛ sɔnna hali sisan ta wulila o a y'u ɲininka a ye majorité ni opposition ɲininka ko a ye joli di ninnu ma dɛ an ka poche pour notre pays an faso kama waati tɛmɛna a kun tɛ bɛn dɛ a gɛlɛyara ko faamaw ko k'u kana bɔ u ko k'u ka sariya dɔn anw bɛ bɔ a kalama tuma min na c'était trop tard parce que a ma fɔ an ye wallahi an m'a mɛn dɔ de y'a fɔ ne ye ko e bɛ bɔ sini wa tulonkɛ ɲɔgɔn dɔ don n'o ko ka taa min ko e t'a dɔn ko marché bɛ yen wa n'o ko marché jumɛn a sɔrɔla ka kuma ɲɛfɔ ne ye ne yɛrɛ ka bɔ marché ko kalama o kɛra sini a bɛ kɛ wula in na n y'a mɛn tuguni ko faamaw ko a ti kɛ ne ye n ka kuranɛ ta ko n bɛ taa tafsiri kɛyɔrɔ la kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔba ye ne wele a ko Hayidara ko kibaru min bɛ yen ko i y'a mɛn n ko walahi a fɔra n ye sisan
Zanzergo an ka foli b'a ye. A ye foli minɛ. A ko an bɛ se ka ko to tan wa? N ko e bɛ fɛ cardinal an ka mun kɛ? Alahu Akbar. A ko kɔni n kunna mun tɛ ko an b'an k'an sigi tan dɛ. Walahi. Ne ko problème foyi t'a la. Wala. N'i bɛ fɛ an ka fɛn o fɛn kɛ jamana in sumani kama Hayidara pɛrɛlen don. Alahu Akbar. Hayidara. Alahu Akbar. A ko ne ma ko bon ko an ka min kɛ comme déjà a kɛra sini ye kaban an tɛna se ka ɲɛ foyi sɔrɔ bilen. An k'a to tan ni sini kɔni tɛmɛna an k'an jija an kana nin ko to tan jamana in ko an k'a kɔlɔsi. Alahu Akbar. O ye wulibali ye. Ne ko problème t'a la cɛ min bɛ dɛsɛ ka kuma Hayidara tɛ. Ayi e to la. I bɛ se k'i miiri i yɛrɛ ka hakilila de bɛ se ka i jugu kɛ ne ye nka ne m'o si ma. Alahu Akbar. O ti majorité la o ti opposition na. La. Alahu Akbar. A t'u la kabini Ala k'an da ma foyi jira a si la min bɛ se k'a fɔ ko Hayidara ye n kɛlɛ. Ne t'i kɛlɛ o tɛ ne place ye ne bɛ se ka kuma u bɛɛ fɛ. Alors nin tɛmɛna a don u ye ne wele appel 30 ni kɔ mais a y'a sɔrɔ ne dalen don. A ma ɲɛ appel dɔ bɛ yen n wulila ɲɔgɔn ta n ko mun bɛ yen ko Hayidara ko a lajɛ dɛ n'a bɛ se ka faamaw sɔrɔ sisan n'o tɛ u taalen bɛ ninnu koori a ma ɲi dɛ. I y'a dɔn bɛɛ n'i jigilamɔgɔ tɛ wa anw tɛmɛna an jigilamɔgɔ dɔw fɛ k'olu wele joona olu ko Hayidara anw seko tɛ nin na dɛ an ko tuma na jɔnni seko b'a la i k'an jija k'an bila o tigiw ka sira kan o ko bon d'accord n bɛna fɔ dɔ k'i wele sisan an b'o la ne ka téléphone sonnina ne y'a ta ne ko allo ko Hayidara don ne ko n ko ne don o y'a tɔgɔ fɔ ne ye ne ko a t'a lajɛ joona ko ninnu koronnen don polisiw bolo a y'a kɛ Ala kama a k'a fɔ polisiw k'u to yen a kana sɔn fiyewu ni ka bɔ aw bolo a kana sɔn joli ka bɔ a y'u bila a ko Hayidara ko a bɛ expliquer n ko Ala kama kana explication si di n b'a u to yen a y'u to yen a bɛ faamu wa Ala ye kisi kɛ Ala ye kisi kɛ o kɛra u ye ninnu wele dɔrɔn olu segir'u kɔ bon anw bɛ jamana in kɔnɔ k'a dilan de ni maa y'a dɔn an ye an m'a dabɔ maa kama ni maa m'a dɔn an ye an m'a dabɔ maa kama Ala y'an bila yɔrɔ min na an b'a kɛ o de kama vote fila u nana k'u bɛ bɔ siɲɛ 2nan na an ye faamaw sɔrɔ an ko faamaw ma ne kɔni bɛ min fɛ dɛ a y'a t'u ka bɔ a y'a t'u ka bɔ ni sariya don a y'a t'u ka bɔ faamaw ko bɔli ye sariya ye nka bɔcogo dɔ bɛ yen sariya kɛn bɛ k'o condamné ko sariya dɔnnaw don sariya kɛn bɛ ka bɔli dɔ condamné ko nin b'a la n ko bɔn a y'a lajɛ a mana kɛ cogo o cogo a yɛrɛ tubabuw b'a fɔ ko pourboire wa m'a dɔn n'o yɔrɔnin b'a la dɔrɔn a y'o bila n y'a f'u ye ka d'a kan n ko ni Sumayɛlɛ b'a ɲɛfɛ n ko ne t'i siran n ko parce que Sumayɛlɛ ko k'ale bɛ fɛ ka kɛ Mali président ye maa min bɛ fɛ ka kɛ Mali président ye n'o ye mɔgɔw bɔ ka Mali ci maa wɛrɛ na tugu a kɔ o tɛ maliyɛnw ye o tuma na a y'a t'u ka bɔ an y'an seko kɛ faamaw sɔnna u y'an lamɛn u ye sira di u ma bɔ wa mun bɔra a la alors anw ka baara ye nin de ye o la i mana mɛn i dimina faamaw kɔrɔ k'u kɛlɛ ka ban u la ka kɛ u jugu ye k'a fɔ ko e bɛ politiki dɔ supporter i dahirimɛ de bɛ b'u bolo n'i dahirimɛ bɛ b'u bolo n'o ma sɔrɔ a bɛ kɛlɛ dɛ
mais anw ni faama ti kɛlɛ Allahu akbar o tɛ an t'i ka to dun an t'i ka ji min an t'i si i ka so an t'i ka mobili kɔnɔ Allahu akbar Aidara Allahu akbar an bɛ fɛ bɛɛ de ka nin faamu wallahi o la anw bɛ se ka kuma u fan fila bɛɛ fɛ an ti kɛlɛ Allahu akbar siga t'o la i ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ n'i ko nin di yan n'a ma sɔn o de b'aw kɛlɛ o kabini Ala k'an da Mali fanga bonda tɛ yen Aidara kɛ maa ye ani bi cɛ k'a tɛgɛ jana Mali faama dɔ ye opposition na walima majorité la ko ne Aidara mago bɛ nin na n k'u k'a fɔ dɔrɔn n bɛ wajuli dabila bi subhanallah Allahu akbar Aidara wasolen bi kuma siga t'o la kɛnɛ kan n m'a fɔ maa ma ɲumankɛ ye dɛ Allahu akbar i m'o fɔ fitiriwale ye kafiri ye Allahu akbar ne ti faama si dɔn Mali la yan min ma ɲumanya dɔ kɛ ne ye Allahu akbar ni min ta ye malo bɔrɛ kelen minɛ min ta ye sukaro karton kelen minɛ sukaro bɔrɛ kelen minɛ sunkalo sera bɛɛ y'a seko kɛ opposition ni majorité a bɛɛ Allahu akbar Ala k'u sara amin Ala sɔn olu dama tɛ dɛ an ka commerçants bɛ yen commerçant dama tɛ an ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛ yen min bɛ se min na sunkalo ye bonya na ani mawuludu ninnu n'a ɲɔgɔnna na bɛɛ b'i seko kɛ minnu bɛ misi d'a ma minnu bɛ malo d'a ma minnu bɛ 200 d'a ma minnu bɛ 50 d'a ma minnu bɛ miliyɔn yɛrɛ d'a ma a bɛɛ b'a la Allahu akbar Aidara anw t'o dogo maa si la n'i ye ɲuman kɛ an b'a barika da siga t'a la kɛnɛ kan problème ye mun ye ne de ma se e ma Allahu akbar ma se i ma dɛ ayi ma se yɔrɔ si a bɛ fɔ de Aidara karisaw nana ni nin ye ko k'a d'i ma n b'a fɔ a y'u tɔgɔ sɛbɛn wala a y'u tɔgɔ sɛbɛn u nana ni fɛn min ye a k'a sɛbɛn Allahu akbar o lisi bɛ yen a kɛra faama ka dili ye o a kɛra waritigi ka dili ye o a kɛra Aidara yɛrɛ kanubaa dɔ ka dili ye o a bɛɛ bɛ sɛbɛn Allahu akbar mais an b'a bɛɛ barika da bi su in na siga t'o la n bɛ fɛ k'a fɔ ne m'a fɔ ko faama ma ɲuman kɛ n ye dɛ i m'o fɔ Allahu akbar ne m'a fɔ ko opposition ma ɲuman kɛ n ye dɛ n m'a fɔ majorité ma ɲuman kɛ n ye dɛ n ko ne de ma s'u ma subhanallah Allahu akbar o bamanankan jɛlen kɔni o don jɛlen don bɛɛ y'o faamu o tuma na ne bɛ se ka kuma u fɛ wallahi jugu tɛ ne na la fo ni mɔgɔ min ye ne kɛ jugu ye Allahu akbar han ni majorité mɔgɔw i y'a ye dɔ bɛ ka k'i bolo da kuranɛ kan ko ne ni Sumɛlɛ ye dumuni kɛ ko ne ko Ismaël ma ko n bɛ fota ye bon ni majorité dɔ ye o b'a fɔ y'a ye Aidara a bɛ Sumɛlɛ nɔfɛ bon n'i m'a faamu de a m'a faamu mais n'i bɛ Aidara dɔn n'i bɛ Aidara dɔn dafɛn t'a f'u ye ko Aidara ni ne bɛnna nin kan politique ko la i t'o mɛn siga t'a la zamzam o bɛ se ka nkalon danna sisan ne tilala joli a cayara dɛ u y'a Aidara kelen tila sisan journal dɔ bɔra ko ani i bɛ k'a bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ye goudron da a ka dugu la o journal min bɔra o ye tubabu dɔ de ka journal ye mais u ko ko tubabukɛ bɛ Mali dɔn kojugu jaa o t'a yɛrɛ dɔn bilahi parce que mɔgɔ min bɛ Mali dɔn kojugu o ko Aidara ani Sangare min sigilen filɛ ko Aidara n'o farala ɲɔgɔn kan k'o bɛ voter IBK ye ko parce que IBK ye hectare 100 ni 100 ko a ye hectare 100 di Aidara ma ale ɲinɛna 100 ni 50 yɛrɛ ko 100 mɔgɔ min bɛ Mali dɔn ko IBK ko a bɛ hectare 100 di Aidara ma 100 ale ma se ka hectare 10 ta yɛrɛ da dɔn mais ko ne ni Sangare ko anw farala ɲɔgɔn kan ko an bɛna voter IBK nin ye tubabu dɔ de ka sɛbɛnni ye mais Ala yɛrɛ sina k'a ta tiɲɛ cogo di o dɔgɔkun kelen kɔnɔ Sangare y'a ka président ɲini déclaré ko ale yɛrɛ mago bɛ Kuluba la siga t'a la zamzam Allahu akbar wallahi ne wuli bali bon filanan min y'a sɛbɛn o ko Ismaël Cissé k'o burankɛ ye Aidara ye ko o denmuso in k'o sera Aidara ma o ye Aidara muso fitininin ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Aidara ka voter a fa ye ko Aidara jɛnna n'o ye ko Aidara bɛna taa Ismaël nɔfɛ maa kelen tilala fila ye ta maliyɛn bɛ sɛgɛn a ye min ka di min y'a sɛbɛn mais Aidara t'a fa Aidara yɛrɛ de b'o dɔn
ni maa min bɛ Ayidara fɛ o bɛ n'o dɔn tiɲɛ siga t'o la parce que n ka droit don ne ye citoyen n ye malien de siga t'a la n bɛ taa voter n bɛ min fɛ Allahu Akbar mɔgɔ minnu bɛ n fɛ n bɛ min fɛ u bɛ na voter o tigi tiɲɛ siga t'a la Zamzami Allahu Akbar mais n tɛ taa n sigi radio la o tɛ kɛ u bɛɛ bɛ seli anw de ka misiri kɔnɔ anw de b'u musow ka furu siri ni min sara an ɲɛ anw de bɛ seliw su kan alors anw tɛ se ka politiki mɔgɔ dɔ ta ka dɔ bila ala tɛ sɔn o ma o t'anw place ala tɛ sɔn o t'anw place anw y'a faamu ten anw b'a kɛ ten wa anw bɛ to o kan ne tɛ faama si dɔn Mali kɔnɔ yan ni ne Ayidara tɛ se ka don i kan ma s'i ma o ma foyi k'i la i bɛ dɛsɛ ka n bisimila min na opposition majorité a bɛɛ i bɛ se ka fɛn dɔ de miiri o y'i kungo ye mais k'a fɔ Ayidara ye nin kɛ i tɛ se k'a fɔ o la ne bɛ se ka don a bɛɛ kan natɛlen t'a si la ala ni ce ne ka surafana bɛ n bolo ne bɛ t'i fɛ n faso kisili n'a dilali la ani wali kungo mais ne yɛrɛ ta tɛ dɛ ayi e ta t'a la an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan bi an b'u fo an bɛ ustaz Bani Usman Hayidara fo a n'a jɛɲɔgɔn politikitɔ ɲɛmɔgɔ minnu kun bɛ yan n'u wulila sisan an b'u fo Bani an tɛ kuma caya i ye fɛn damadɔw fɔ min bɛ maa hakili sigi mun kɛra diina ye bari fɛn min mana kɛ diina mɔgɔw ye o kɛra diina de ye min kɛra diina ye jamanakuntigi fɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta min bɛ se ka k'a ye min bɛ na k'a ye donc halisa ala k'an bila sira kan kɛwalew la min b'a to an bɛ kɛ maaw ye min bɛ u ka diina sankɔrɔta min b'u ka diina ɲɛmɔgɔw sankɔrɔta Bani sunna ye latigɛ su ye i bɔra k'a fɔ an ye ko an ka dusukunw ye an ka dusukunw ɲɛ ni badenya ye ka dusukunw ɲɛ ni fasoden ɲumanya ye ka dusukunw ɲɛ ni juguya kɛlɛli ye an ka dusukunw ɲɛ ni fɛn dɔ ye aw diina ɲɛmɔgɔw maa kalannenw de y'o fɔ an ye an bɔra a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1-2 kan Badru kɛlɛ o kuranɛ kalan na fɛn dɔ fɔra karamɔgɔw ye ka fɔ an ye ko Badru don a fɔra kuranɛ kɔnɔ ko bi don ye farali don ye maaw ko k'o ye mun ye ko farali min ye ka kafiru minnu ma sɔn ala ye k'olu bɔ kulula kulu minnu sɔnna ala ye bi don ye den min sɔnna ka tugu ala subhanahu wa ta'ala ko Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nɔfɛ k'o fara ka bɔ a bangebaga la min ma sɔn ka tugu ala subhanahu wa ta'ala Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nɔfɛ donc o don ye badenya min nana sinjiya min nana a bɛ tɛmɛ joliw kan a b'an tin don ɲɔgɔn na k'an kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ni ɲɔgɔn dɔgɔ ye silamɛya de y'o sababuya ye o de b'a to bi anw fɛn fɛn bɛ yan bi an bɛ fa la an bɛ ba la hali ni dɔ bɛ bɔ Tamani dɔ bɛ bɔ Ɲoro dɔ bɛ bɔ Kayi dɔ bɛ bɔ Aguelhok mais diina b'an se yan bi diina b'a to ustaz an y'i ka kalanden ye diina b'a to an b'a ɲini fɛ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta tɔgɔ la i bɛ nin baara min na don o don ka maaw siri ɲɔgɔn na ka jamana lasabali ka kuma janko an bɛna don kalafili min na ngara dabagaw ni fanga tigilamɔgɔw fɛ ko an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ k'o de fana ye fasoden ɲumanya ye ko fasoden ɲumanya fana ye limaniya ye e k'o sara bɛ ala bolo i ka nin kumakanw ala k'a to a k'a don an tulo la ala k'a to an dusukun k'a minɛ donc kuma wɛrɛ tɛ yen k'a fɔ jamanakuntigi tɔgɔ la k'a ɲini diina ɲɛmɔgɔ aw bɛ nin baara min na don o don k'a sɔrɔ aw tɛ sara aw bɛ nin baara min na don o don k'a sɔrɔ waati dɔw la aw tɛ hali wale ɲuman dɔn bari bi an bɛ hakili caman ni tile de la
maaba tɛ boɲɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ boɲɛ garibu tɛ boɲɛ fangatigi tɛ boɲɛ donc mais o maaw b'aw ka sira kan a maaw b'aw ka kɛwale la bari aw bɛ kuma min lasela ala subhanahu wa taala ka kuma don a ye dɔ bɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn senminɛ la a ye dɔ bɔ mɔgɔw ka baden juguya la donc ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka nin su kɛ latigɛ su ye latigɛ min b'a to jamana na an b'a ye cogoya wɛrɛ la i n'a fɔ lawale la a tun bɛ cogo min ni maaw bɛ da ka sunɔgɔ ka da yɛlɛlen to ko funtɛni bɛ maaw bɛ da ka sunɔgɔ ka fenêtre yɛlɛlen to ko funtɛni bɛ u bɛ wuli k'a sɔrɔ misɛli ma tunun u ka so kɔnɔ ala k'a to jamana ka o ɲɔgɔn sabali sɔrɔ ka jamana k'a to an ka politiki mɔgɔw u ka se k'a dɔn k'u ye jamanaden ye mais ko jamana t'u ta ye f'aw ka da ka so ma alhamdulilayi aw da bɛ ka so ma ustaz jamana nin ye politiki mɔgɔw jamanadenw don mais jamana t'u ta ye an ma sɛnɛkɛlaw ye ka bɔ ko kɔri ma ɲɛ ko bɛɛ ka baara dabila bari kɔri ma ɲɛ an ma bagangɛnnaw ye ka bɔ ko ja nana ko bagan sara ko bɛɛ ka baara dabila ko baganw bɛ ka sara donc kulu bɛɛ n'a ɲiyɔrɔ don jamana kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ ko jamanadenw min bɛ se k'u kisi ɲangata ma ko maaw bɛ se k'o kumaw fɔ ka jamanadenw ta o kɔnɔ o de ɲininen don et alhamdulilayi diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ k'o kuma de fɔ o politiki mɔgɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana nin anw mako tɛ lunjurutɔ la an mako tɛ yatimɛ la an mako tɛ muso furujatɔ la an mako tɛ den falatɔw la seitane de bɛ na ni nin bɛɛ ye an bɛ kɛlɛ min kan ni maloya don bari maliyɛnw de bɛ ɲɔgɔn na kɔrɔnfɛ kɛlɛ la n'a sera fo cɛmancɛ jamana yɔrɔ dɔw ma maliyɛnw de bɛ ɲɔgɔn na o dusukasi b'an bɔ fɛn dɔ y'a kɛ lunjurutɔ ye an ka miiri k'a dɔn k'a fɔ waati min na a ka d'anw ye ka si an musow kɔrɔ waati min na a ka d'an ye an denw k'an bɔtɔ ye walima k'an dontɔ ye ka boli k'an kunbɛn ko an k'a dɔn waati la dɔw cɛw t'u kɔrɔ dɔw faw t'u kɔrɔ dɔw mako bɛ bɔnbɔn na u m'a sɔrɔ ko dɔw taatɔ kalanso la u faw taar'u bila dɔw y'u yɛrɛ ye fa tɛ ka t'u bila ko ɲangata de bɛ na ni nin ye juguya de bɛ na ni nin ye kɛlɛ de bɛ na ni nin ye ko ala ka jamana kisi nin bɛɛ lajɛlen ma hakɛto b'a la salawale alayhi wa sallam. an ta ye foli ye bi lɛtɛ kadiri su la yarabi an b'a ɲini wajibi min na kɛ nin ye bi donba in na a lamɛnko ɲuman ala k'a d'aw ma duwawu min na kɛ sirikɛ fɛ yarabi ala k'a minɛ an bɛɛ ma. alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila lajaba an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la ka deli ala fɛ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala k'o jidi ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ aw ye nin tun y'an ye hipodrome ballonci kɛnɛba kan san 2018 leilatul kadiri hukumu kɔnɔ latigɛ su min bɛnna juin kalo tile 10 ma sunkalo kalo tile 27 su k'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la mali kɔnɔ ani mali kɔ k'aw minnu tun sɔgɔlen don an na diɲɛ waati wɛrɛw bɛ ala bolo ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya